Foli ani wali ɲuman dɔn an b'o ta ko o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu sɔgɔlenba na Cherifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye Anw Dambe jɛmukan kɛnɛ ye bi ni Ala ka jɛ ye maa min bɛ an bolo kɛnɛ in kan maa dogolen tɛ sabula an n'a ye sigiw caman kɛ nka an bɛna kuma fɛn min kan bi yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah. Sa ewa me tanum bila ka taa masa in yɔrɔ ale min jɛna bi don ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka yefa ye ka sɔli kɛ ka taa ka ciba ɲuman in kan ka laban k'an bolo fila dan ko an ka jɛnabɔ sababu ye olu minnu ka diɲɛ kɔnɔna na an ka mɔgɔya sabatira n'o kɛra an ka sigi o sigi foli belebele o bɛ ta ka da ɲare ani surakaso fila kan olu minnu jɛna n'a ye ka Bamako kɔmɔjugu kɛ ka jinɛjugu kɛ ka sarakajugu bɔ sigi ka se ka kɛ sɛgɛ damu kɔnɔna na ka tila ka jatigi sɛgɛbali ɲinabali min fo minnu mako b'u tabiya minnu mako b'u danbew n'u bɔkɔlow la an bɛ foli d'olu bɛɛ lajɛlen ma. Ni Ala ka jɛ ye an b'a fɔ i Soumano an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ nin ye an ka cɛkɔrɔba denkɛ ye n'o ye Djeli Makan Soumano ye maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ maa o maa ni i ye kunu lamɛn Mali kɔnɔna na histoire la jeliya sira kan i bɛ a dɔn e ye maa min ye bi an y'a kanu an n'i ka masala fɛn min na o de ye sinankunya ye an b'a dɔn sinankunya ye fɛn ye min jɔyɔrɔ ka bon hadamadenya kɔnɔ surtout ma Anw Dambe kɔnɔna na an bɛ fɛ k'a dɔn mun de ye sinankunya ye a sigilen bɛ mun ni mun kan. Tabarikala i ye an ka jamana dilanfɛn dɔ de fɔ nin ye parce que an ka jamana kɔnɔ fɛn dama dama bɛ yen minnu ye adamadenya dilan an bolo o dɔ ye furuɲɔgɔnya ye o dɔ ye sigiɲɔgɔnya ye o dɔw ye sinfoya ye o dɔw ye kotoɲɔgɔntala ye mais bi i ye ɲininka fɛn min na o ye sinfoya de ye sinfoya min ni bolofara fila b'a la ni bolofara kelen o ye somɔgɔya tulonkɛ ye min tɛ don i ni mɔgɔ cɛ i ni min tɛ somɔgɔma ye bolofara filanan o de ye sanankunya ye i ko bi k'an ka baro kɛ o sanankunya de kan Jalo ni ko ka sogo di mɔgɔ ma dɔrɔn n'i y'a sugu fɔ a dun ka di sanankunya ma dilan ten a ma na ten kɔrɔ de kɛra a la a dilanna kun de kama a dilanna magoɲɛ dɔ de kama parce que besoin dɔ de jirala sanankunya créera o de kan n'i y'a ta k'a filɛ don min tɛ bi ye an bɛnba kɔrɔmaw kun ka muso ta ka ca kojugu nka hali ni e kɛra k'i ye orobo di ni cɛ min kɔni ye muso ta ka tɛmɛ 4 kan fo ka taa se 15 ni 20 ma muso ko ja tɛ dɛ a bɛ laɲini dɔ de nɔfɛ miirina jumɛn de b'a kɔfɛ o de y'a ye fɔlɔmɔgɔw y'a kɛ ni hakilina dɔ ye k'a fɔ ko lafiya bɛ den ye bɛnna de la ka tɛmɛ faso kan donc ni bi an tɛ kunun découpage la bi découpage do sisan bi mɔgɔ bɛ muso furu Kayi a b'a furu Kulukɔrɔ fo ka se Kidali ma kɔrɔ wɛrɛ t'a la dɛ ni denw taara yɔrɔ yɔrɔ o b'u bɛnna de la donc laɲini ye facilité dɔ ye fɔlɔ ka essayer ka nɔgɔya dɔ kɛ ka ɲɛsin denw ma filanan fana ye mun fana ye o y'a ye kɔlɔsiliw y'a jira an na k'a fɔ cɛbakɔrɔ mana da muso kelen ma ni musow ye den ninnu sɔrɔ o denw ni Ala ko k'a bɛ réussite d'u ma a bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛn ye ni Ala ko fana k'a b'u halaki a bɛɛ bɛ se ka tiɲɛ aw ko kuma kɔrɔ la ko kɔrɔ tɛ maa sigi bamanan n'a kɛbaga t'i bolo bamananw ko ten ne hakili la mɔgɔ si tɛ Ala deli
i ka wolo ka kɛ falita ye ka wolo k'i to donita la ka mɔ k'i to donita la ka kɔrɔ k'i to donita la ka den wolo k'i to a la ka tila ka taa sa k'i to a la mɔgɔ tɛ ala de o tɛ maa si ka laɲini ala ka bɛɛ kisi o ma ya rabi ma donc ni ala y'a kɛ bi ko den fɛn o fɛn muso kelen de bɛ e bolo den si ma sɔn ka sɔbɛ kɛ olu dun kan k'e bolo bɔ e bɛna sa cogo dɔ la parce que bolo bɔ ka tɛ tɛ dɛ o kɔni ye tiɲɛ donc an siranna muso kelen furu ɲɛ ka da nin yɔrɔ kan nin bɛɛ de b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ tɔ kelen dɔ ye jumɛn ye o de y'a ye maintenant ni e danna muso kelen ma ala k'a kɛ den in bɛɛ kɛra sɔrɔtigi ye n'i ko fa ni ba ka suma den yɔrɔ n'a gunna ɲɔgɔn na ba ka gɛlɛn denw ma ka tɛmɛ fa ka dɔɔni dɛ o ye tiɲɛ n'i m'a minɛ ba ka dabada ma cɛkɔrɔba i laban i tɛ damu sɔrɔ dɛ o ye tiɲɛ donc pour que k'o éviter an kun bɛ muso caman ta ni muso fɔlɔ denw ma sɔbɛ kɛ n'u y'a ye filanan denw bɛ ka sɔbɛ kɛ c'est pour créer une forme de rivalité positive fadenya ɲuman k'o de créer denw ni ɲɔgɔn cɛ pour que nin bɛ ka sɔbɛ min kɛ nin fana k'i cɛsiri a ka dɔ kɛ n'o kɛra ne ko k'i t'a kɛ fa ye n'i y'a ye ne ni e tɛ ba la ne bɛ k'a k'a ye e n'i cɛsiri ka dɔ kɛ o. Voilà a bɛ fɔ o ma ko keleya ɲuman. Voilà fadenya ɲuman. Fadenya ni keleya bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bon c'est ça. Parce que keleya fana bɛ mɔgɔ bila fadenya waleya dɔ la. C'est une forme de rivalité, c'est pourquoi on dit la rivalité positive. A bɛɛ ye rivalité de ye. Mais laɲini kun ye ninnu de ye parce que premièrement an bɛ muso caman furu pour que an bɛ denw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ b'u bɛɛ na la lafiya don. Deuxièmement an bɛ muso caman furu parce que nin yɔrɔ fana b'a la. Donc wagati min na an y'an t'o bɛɛ kɔnɔ diinɛ nana don. Diinɛ ka laɲini ko cogo di k'e tɛ furu kɛ bilen ka tɛmɛ 4 kan. Bon bi ti ko kunu ni ko kun gɛlɛyara mɔgɔninfinw ma cɛkɔrɔbaw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ yiri kɔrɔ u bɛ hakilina échanger ka échanger n'a gɛrɛntɛra u b'a fɔ k'an k'a bila k'an ka taa hakili jagabɔ ko su bɛ maa sɔn hakili la jalo su tɛ kuma sa. Su tɛ kuma. Da jumɛn bɛ su fɛ. Kɔrɔ dɔ de b'a la. C'est la force silencieuse de la nuit. Ça c'est les femmes. Parce que n'a gɛrɛntɛra an bɛɛ bɛ taa musow de ma so kɔnɔ an cɛ dabaw ganna ɲɔgɔn na yiriba kɔrɔ nin kuma na. Muso ɲuman. Maintenant bɛɛ b'i ka hakilina di cɛ ma dugu mana jɛ an bɛna an disi gosi n'o de ye kɛnɛma ne hakili ye n sɔn nin na e hakili b'i sɔn a la kɛ n'o tɛ hakili tun bɛ se k'a d'i ma yiri kɔrɔ. Maintenant u y'o de ta k'a fɔ sisan n'a fɔra an tɛ se ka muso caman ta bilen silamɛya nana k'an ka da 4 de ma maintenant il fallait trouver une autre alternative pour que k'a lajɛ an balila caman furu min na o bɛ compenser cogo min. Donc après plusieurs temps de réflexion hakilina ɲuman ma sɔrɔ o ko cɛw ma an ka kuma da yan an ka taa hakili jakabɔ n'an seginna ka na peut-être hakilina ɲuman bɛ ye. U taalen 2 jours après u nana sigi kelen k'u ma ko pourtant ko k'a lajɛ bani ko n'i ye dumuni ta balo ta sisan e bɛ taa sɔrɔ malo don ɲɔ sɔ de toutes les façons i kɔni bɛ min ta balo de don nka i b'a tobi minɛn min kɔnɔ. Peut-être bɔgɔ don ou bien fugan don i b'a tobi o de kɔnɔ mais ni dumuni mɔna sisan ni e y'o bɔ fan dɔ nɔrɔlen bɛ to tobifɛn in na pourtant nin ye fugan de walima bɔgɔ mais i ye min k'a kɔnɔ o ye suman de donc ça veut dire que matière kelenw tɛ mais ni e ye dumuni bɔ il y a une partie qui reste collée à la marmite min tɛ se ka bɔ aw k'o ma cogo di. Aw tɔgɔ wele so sana wa. Sana bamanan ko ten. Voilà maintenant puisque ale ni tobilikɛ minɛn tɛ kelen ye nka olu sɔnna ka ɲɔgɔn minɛ pour que fɛn ka se k'u bɔ ɲɔgɔn na e k'i cɛsiri ka kakɔ fara ta ou bien ka fɛn girima de ɲini k'u siɲɛ ka bɔ ɲɔgɔn na e ni ne min fana tɛ kelen k'an ka se ka ɲɔgɔn minɛ ten kun min y'a kɛ sana ye a welelo de ma ko sanankunya donc sanankunya wolola tan de donc définition na c'est que ça veut dire schématiquement parlant. Sanankunya ye min ye i ye nin kuma minnu bɛɛ fɔ c'est ça a laɲini yɛrɛ ye évidemment c'est ça objectif ye nin de. An bɛ fɛ k'a dɔn filanan na i n'a fɔ i y'i ɲininka cogo min a sigilen bɛ mun ni mun de kan. Bon sanankunya comme je l'ai bien dit c'est a nana ko nɔgɔya de kama parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min
e ni ne mana ne sanankuya bɛ e ni ne cɛ gɛlɛma bɛ ne t'an cɛ bilen juguman tɛ bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sigi kun dɔ ye ne man ka juguman kɛ e la e man ka kɛ ne na ne man ka kɛɲɛ la foyi la e man ka kɛɲɛ ne na foyi la ne ɲinifɛn man ka kɔli e bolo e ɲinifɛn man ka kɔli ne bolo donc le premier même objectif c'est que nɔgɔya de fɔlɔ ko don sinankuya ne y'a faamu a nana nɔgɔya dɔrɔn de kama c'est clair adamadenya sigi de kɛli damu kɔnɔ a nan'o de kama c'est ça l'objectif premier recherché puisque kunu ni furu bɛ e ni mɔgɔ cɛ ni e k'i ma balimaya santa ye i ma furu kɛtɔ ye ni furu kɛra balimaya bɛ na mais furu ma don i ni min cɛ dun n'i ye sanankuya dilan i ye balimaya façon dɔ de fana créer o puisque ni dan donna e ni ne cɛ ne tɛ se ka juguman k'e la e tɛ se ka kɛ ne na ça veut dire que mɔgɔya sira dɔ fana dilanna o donc l'objectif recherché primordialement c'est d'abord ça voilà. An y'o faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ sinankuya kɔnɔna na nka an b'a dɔn k'a fɔ jamu fila bɛ yen olu ka sinankuya ka bon kosɛbɛ bi an bɛ fɛ k'a dɔn u cɛla sinankuya sababu jumɛn de nana n'a ye n'o ye jaraw ni tarawele ye an b'a dɔn jaraw ni tarawele mana ɲɔgɔn sɔrɔ fan o fan a sinankuya fanga ka bon wa yɛlɛw b'a kɔnɔ ko caman b'a kɔnɔ jara ni tarawele ye ɲɔgɔn sɔrɔ sinankuya la cogo di tabarikala Jalo i ka nin kuma ye nin ko in mɛnna munumunu na mɔgɔ caman bolo nka a ma sidɔn sani jara ni tarawele sani sanankuya kana woloɲɔgɔnya de nana fɔlɔ u ni ɲɔgɔn cɛ c'est la descendance de deux jumeaux fila ni fila jigin bolo de jara ni tarawele à l'origine c'est Tarawele et Conté n'i ye jateminɛ kɛ maraka minnu bɛ Tarawereya lamɛnɛ ni k'olu ma ko Turamagansiw bɛ kɛlɛ kɛ parce que Tarawereya daminɛna depuis Ouagadougou pendant que Ouagadougou cilen kɔ de il y a eu fusion entre Kiri et Do qui a donné naissance au Mandé donc ça veut dire que Tarawereya ka kɔrɔ Mandé sigi ye kuma tɛ ko Turamagan dun ye Mandé ka di c'est pourquoi n'i ko maraka Tarawele ma ko Turamagansi a tɛ diya ye parce que Turamagan kɛra tɔgɔtigi de mais Turamagan ye Tarawereya sɔrɔ ye a y'a sɔrɔ a ma bɔ ale la quoi non a Tarawele dun bɛɛ bɛ majamu ka taa Turamagan si la kɛlɛ ko kɛlɛba b'i ma da kɛlɛ tɔgɔtigi ye sa o ma kɔrɔbɔ n'o tɛ n filɛ ka min f'i ye Tarawereya daminɛna Ouagadougou parce que Ala tun ye musolaka dɔ de kɛ a n'a cɛ se t'u ye mais Ala nana cɛ min nin ji dɔgɔya ka muso garisɛgɛlen to muso in bɛ taa lɔgɔ de ɲini kungo kɔnɔ a b'a balo bɔ a la a b'a ka tobi ta bɔ a la donc a b'a yɛrɛ balo ten lɔgɔ ɲini sen dɔ fɛ Ala nana yɛrɛmasɔrɔ latigɛ muso ma ka kelen to kungo kɔnɔ a ye filaninw de sɔrɔ a ye kelen ta a y'i kunda ba kan k'a bɛ taa den ko tuma min na jara fana jubatɔ nana wara jubatɔ bɔra o fana bɛ nalen k'a bɛ min ji la kelen min b'a bolo n'o de bolila a taara don dugu kɔnɔ a y'a lakali dugumɔgɔw ye k'a fɔ bon Ala kɔni y'a kɛ Ala y'ale bolo bɔ a kɔ ɲuman na a ye filanin de sɔrɔ mais wara kɔni ye kelen dun ale sera ka kelen de kisi a n'o nana donc bɛɛ y'o version minɛ bon den min mɔna ale bolo Ala nana kɛ o de kɛra donso farima ye bon donso min tɛ fɔ sogo la on suppose que e bɛ bɛn funteni ma yɔrɔ de ma parce que funteni wagati de sogo bɛ bɔ tu kɔrɔ k'a bɛ taa nɛɛma ɲini na donso garisɛgɛ duman bɛ bɛn a ma kuma bɛɛ donc donso min tun tɛ fɔ sogo la a tun bɛ fɔ ko funteni wele sababu bɛ e bolo funteni de tun bɛ wele kakɔlɔ ka kan na ko tara tara wele sababu b'a bolo jamu fɔlɔ la ale la ale fana ka chasse de kɔnɔ don dɔ a nana sɔrɔ adamaden sen nɔ wara sen nɔ u bɛ ɲɔgɔn na fɔ ka na bada la a nana i dogo a y'a sɔrɔ wara ni adamaden bɛ k'u min ɲɔgɔn fɛ la loi du sang faisant il a senti quelque chose à cœur là ni min filɛ fɛn dɔ b'a ni nin cɛ joli voilà c'est joli bɛ suma tuma dɔ la justement a taara ba fɛ yen a ko ma e ko an bɛ bange tuma min k'an kun ye fila ye wa ba ko awɔ a ko yala ne tɔ kelen ni e y'a ye bi i b'a dɔn wa ba ko kɛnɛya don wa e bɛ bange don min o don de
wara yi to kelen ta ne a fɔra ko ne k'o ye bi k'o dɔn mais muso hakili ka bon tout de suite a tilara ka rectifier ko néanmoins i sigalen bɛ min na an ka taa filɛ n'a sɔrɔ i bɛ ka min miiri ni o don fɛn dɔ b'a fɔ ne dusukun na k'o don donc a ta i b'a bolo minɛ u taara ninnu nan'u min ba yɛrɛ ɲɛ dara cɛnin kan ba girinna ko nin ye filantɔɲɔgɔn ye a ye ba minɛ k'a tɛ kɛ ten donc u nana fɔ dugu kɔnɔ u ye gɔngɔn gosi ka contre doso bɛɛ wele k'a fɔ k'u kana sa ka na ninnu fila minɛ u tɛ bana u tɛ jogi fɛn tɛ k'u la mais k'u minɛ dɔrɔn ka na n'u ye u y'u minɛ u ye wara bila maintenant u nana se dugu kɔnɔ ni mɔnna waraw de bolo fan bɛɛ kɛra si ye u y'a da siw de dongɛrɛ ko tile tɛ u ye ji kɛ filen kɔnɔ k'a jɔ a ɲɛkɔrɔ ale mana yɛrɛ filɛ a bɛ filantɔɲɔgɔn fila i pan k'i bari a la ale dun fana baganlama mɔnna maintenant ale tor'u bolo sigi la komi sigi bɛ kɛ bɛnkan dɔ de kan nin de bɛnnen don nin de ka ɲi nin de cɛ ka ɲi n'i ye nin kɛ kunkɔrɔta bɛn de la n'i ye nin kɛ lagosi b'a la nin kɔnnen don ɔ min kɔnnen don komi ale tɛ adamadenya sawura kɔnɔ n'ale ye fɛn o fɛn min kɛ o tɛ jate kɔnnen fɛ donc o de kama jamu fɔlɔ kɛra kɔnte ale y'o jamu ta donc jamu fɔlɔla o de ma tarawele ani kɔnte maintenant quant à la question k'a fɔ sanankuya don n'u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ça c'est à partir du Manden kɔnɔ do sigi kɛlɛ ni hakili b'a la a bɛ f'i ye ko wulani ni wulanba de taara sigi kɛlɛ la ɔ wulanba de kɛra jabatew ye wulani tora tarawereya la donc olu fila u filani pewu de tun b'o ba bolo maintenant gɔngɔn gosira min kan k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ min mana se ka do sigi dagabugu da la bɛɛ b'a dɔn sigi gansan kun tɛ o masakɛ wolo kɔrɔmuso de kun don min ye misi dɔ sogo dɔ faga k'o sarada k'o tɔgɔ da ko yɛrɛwolo sogo k'a di bɛɛ ma ka ɲinɛ a kɔrɔmuso kɔ kɔrɔmuso y'a réclamé kɛrɛfɛmɔgɔw y'a kumana susu komi bi an t'o kuma kɔnɔ a ye dimina a ye bugu jɔ kɔfɛ ka kɔrɔmuso lafili kɔrɔmuso fana ye ala wele pendant que ale ba banna kɔrɔmuso de taara i dama ka se ala la dankun na ala ye ji jigin a sin na a ye sin di dɔgɔnin ma mais dɔgɔnin ye yɛrɛwolo sogo faga ka ɲinɛ ale kɔ donc o de la a tun bɛ ka tiɲɛni kɛ maintenant ninnu nan'u sara u ba la ko maa ko sigi ko fɔra komi a fɔra ni fɛn o fɛn min y'a sɔrɔ ala bɛ n'i sɔn an bɛ fɛ ka taa an garisɛgɛ filɛ ba ye duwawu k'u ye u taara filɛlikɛla fɛ yen o y'a jiru la k'aw bɛ tunda aw tatɔ aw ni musokɔrɔba dɔ bɛ bɛn kungo kɔnɔ a bɛ lɔgɔtigɛ la musokɔrɔba in tɛ duman fɔ mais aw kana to cogo si a ka foyi k'aw tɔɔrɔ n'a ye ko min k'a y'a bɛɛ bɛn aw yɛrɛ ma effectivement u y'a k'o cogo la ka musokɔrɔba nɛgɛ a famani bɛ baro minnu ma ka siramugu d'a ma tu donc musokɔrɔba yɛrɛ ni ɲɛnafin fɛn o fɛn min tun b'a la o y'a bɛɛ bɔ a la f'u taara s'a se yɔrɔ musokɔrɔba ko ala ye ne dan aw ye ne b'aw nakun dɔn ne b'aw taamakun dɔn o yɔrɔ de a ye jɛnɛkala bɔ k'a d'u ma ka tila ka sɛfan 3 ta k'a d'a kan ɔ ko nin ne donso bɛɛ b'i fin k'i pan ne ni jɛnɛkala tɛ fɛn tɛ se ka fɛn kɛ ne na ne fɛ ka fɛn bɛɛ n yɛrɛ de bɔ la ala y'o kɛ ne ye nka a ye juru la n'aw taara ni aw sera ne na n'u ye diɲɛ fɛn o fɛn min di aw kana maga o la dɛ a ye Sunjataba de tamaseere ko muso min bɛ jira n'a cɛ ka jugu muso bɛɛ lajɛlen ye ko kuru kɔnɔntɔn ɲɛ kuru kɔnɔntɔn a filɛ man da ye man da tatɔ ye ko dɔ segintɔ ni sɔn kɛra la sɔn bɛ kɛ Manden lakanabaga ba ne ba fana kɛra Bamɛnkaw de la k'u k'o ta u ka taa n'a ye Manden ka taa di Manden masa ma ko den min bɛ bɔ la o de bɛna Manden tɔgɔ bɔ donc u fila bɔlen u nana wagati min b'a fɛ ka taa sigi kɛlɛ kɛ dɔgɔnin ko n kɔrɔ e ni ne fila an dɔrɔn de b'an ba la fa tɛ balo la ni an fila taara sigi y'a fɔ cogo min n'an y'a bɔ a tɛ adamadenya sawura kɔnɔ n'a nana an fila faga an ba bɛ kɛ subaga ye mɔgɔ bolo dɛ komi ne ma se furu ye ne bɛ to yen maintenant e ka taa i ka taa to yen ni jani tile ka bin n'i ye ne ka donso filɛ mankan mɛn i bɛ na o kɔrɔ ko ne sera a la nka n'i m'o mankan mɛn ni tile binna e ka taa so donc dɔgɔnin ni kɔrɔkɛ bɛnna ka kɔrɔkɛ y'i dogo dɔgɔnin nana a y'a bɔ jɛnɛkala la sigi girinna kɔ a bɛna surunya la a ye sɛfan fɔlɔ fili a kɔ o kɛra nɔnfɔn ye i m'a ye n'u bɛ jaraw mabalimaw b'a fɔ ko nɔnfɔnbaw farabaga jata kone sigi y'o nɔnfɔn fara a m'a minɛ a bɛna kuma la filanan a ye filanan fili o kɛra kulu ye o de la u b'a fɔ ma ko kulubaw yɛlɛba jata kone a taara a y'o fana yɛlɛ k'o ban sabanan de a y'o fili a kɔfɛ o de kɛra dala ye o de kama u b'a fɔ ko dala konbo kaba dala jibame konde kɔrɔ jumɛn de b'a la dala ye jini woyobali de a tɛ taa yɔrɔ la sigilen b'a nɔ na sigi nana don a la sigi y'a essayé k'a bɛ
dala boanya be ka yugo ka be ji boanya ji to fen ya ba non o de kama wa ko dala kombo kama yugo li o adesara idabiri ka be ji mbe mi ka boanya o lo ko dala ji ba mi konne donc adesara ito de la bora ka biya sala donc yende ni nana kani jokuna a kone ja e horonyi e de bi son ki dala kan de mo fo kata je ni ko bi ta ko fe ne koti kala kare ko la o joyi tra passé mi fagara sigi mi fagara ko ne de do mi ya faga Traoré de do donc we dala kan do nyoko ye o jodi o de jodi no ni nyoko che o joye folo oni sanan ko yati kele ni wa joni sanan wo yati kele awo yen ko ni jodo do ya piska dala kanta comme e ni dama ne fana billahi du ta e fo fami bora nena o ti kala kare e bonawla donc o kera jowu ni nyoko che maintenant wakati mina aye fle fie koroke ni vitesse nana aya do sa dogoni sera sigila ay sigi kutike ka dama yende koroke jolo ko ko soso sima lemba sima sama lolo kujani tigara korna masabi saraka ni tigara klebe masabi saraka ndogo ni tayni shishi o monyima ko benembe do so langale te hina shido ni ya kurule iba fo kona di mbakato e binale hina mina ka soral nana do de ni karabali kama ndogo e kara do so a kuma eni tayni kungo akon koro jane kun kara jele jabagate jabate ya de damene rofle c'est pourquoi jabate ka korone kuyati puisque ya soro kuyati ya mana c'est sunya bare kuma wolo jabate est plus âgé que kuyati donc ale kon korone e kun kara jele jabagate mais wakati mu ye mutara de sakata sigi kudi do masake o ya soro do mo nyamo jara kone de kunye parce que kone la kabla kunye tan fla de do kono mais masake du de kunye do mo nyamo jara kone ka duye c'est pourquoi jara ya sana ka ke jamu ya kara to de fo donc maintenant ni to bora pour se distinguer des autres na fora ke bora kone la kabla duma ko en jara kone ko wi en jara kone ko fo jara na unana kudi nunu ya dugu na folo be fara ka dugu muso be fara nyon ka nunu ma do wara ta unana sogolo nita kone o fana yalla ko ja Traoré ta muso nyumando donc sana nguya na nu cheta donc c'est pour dire nunu non seulement flane fla kodo o ba fulu ko kanya remew et maintenant jona na do ni nyonche bare ha nidi ni dala kanta mais nunu fana tale muso di klonge do no chaw kara sana nguya donc ça veut dire que ils sont liés par les liens du sang. Mi ye jo fana obu lié, sana nguya fana bu lié. Donc Traoré ni jara chefle. Da kunya flala kala si. Ni famira kosobe ka keni watu chugoyai ni ala sonama ni tarihu duna na tawla ana do akono ka wala leke kuma kunche kuma jumembi bolo ka dani microphone ka. Bon, tout simplement Diallo ka Cherifla fo. Parce que logiquement quand ka yala de chaque fois que l'opportunité nous est donnée ka adama de boni fili kono ni mogo yo créé ka tema awere ka Cherifu kefe o min sona kanin daele anga na pour que anga se ka kanyere nanya le fo ka be domen ala neni touré la ko jene ma seganu o doye segu ko dankoro bay Cheikh Tidiane Touré kira ka dafeje ka fo segu mara kono honorable Kasum Touré nye chedo abe samu kamba be netenga la yada do kasa do ke mano ye yakuta Touré katla ka do ni wakati la jala koroji ba mona zanga ka ya jarabe kono ko ka fo jarabana ni kaya chemani ko loba kare musomo ni seme sunsu jolo kana mini seme kana sunsu vraiment anga mo bo bela jele fo fon fo me sigira kan lameni wakati kono na ka fo la klikne bela jele ma ko lameni ko nyimana foli belebele o ye ere tai kana anga wele kan lame ani kani kunafoniya nunu di ame duaw ke ali sisan shini kene ala ko di ni ala ye wati wera irana ni tarihu min na flena akono no ye Traoré ni jaraw ye ka se ka wala likewla inshallah ame ko segen foli ta ka nyesi aw mani sanga ina munu sole manna Cherifla jabarani sanfe jamana kono jamana ko ka abawka jemu kane ka no ye Anw Dambe Djeli Makan ani mami kuma ɲɔgɔn bolo o ye Djeli Makan Soumano ye ma dogolen tɛ jamana in kɔnɔ an ka cɛkɔrɔba Djeli Bakari Soumano o denkɛ de don an kun bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye sinankuya ye kɛrɛnkɛrɛnya la jaraw ni Traoré ka sinankuya a nana sira juma minnu fɛ a ye walawalali kɛ an ye jɛmukan in kɔnɔna na nka ni sini kɛnɛya ni ala y'o di an ma donna nataw la an n'a tɔ walawalaw ye
ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka ala deli basigi ni bɛn ala ko sabati an ka jamana in kɔnɔ ala ka samiya diya a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.